Mon destin, c'est ma patrie. Je suis ici chez moi et c'est à moi de faire la gloire de ce pays. Le Mali, notre bien commun. Anga Maliba au drone de Ambolo. Ameta si blake ne watina. Kanyeshi anga fintigila koma. Munu tura. Kelela. Ba Maliba tokola. Kerenkereyala. Anga ministre de la Défense, le ministre d'État, le ministre de la Défense et des anciens combattants. Nous y Sadio Kamara. Ale mini tora malikola. Sorasike kibe finita fin flakama. Ka to la fasoe walima ka ke fasoe. Sadio tora la fasoe. Sadio ya ke fasoe. Sadio mi cɛw kashila, musow kashila. Ma chama de be ulu ka kanu yira atali u y'a ka cɛbakɔrɔ don atali. A ma sɔn ka kɛ bureau kɔnɔ général ye. Sabula a ye Mali kɔrɔnfɛn kan kɛ ka kɔrɔ. Sabula a wulila ani cɛw karila ɲɔgɔn na. Mais Ala subhanahu wa taala ka wele sera ma k'a kɛra tantogo de la. An bɛ dugawu kɛ Sadio ye ni Ala sɔnna jeudi don a ka sukuya bɛ kɛ Malien bɛɛ lajɛlen ka wuli Sadio ye. An ka tasima yira kɛ ka ɲɛsin sabula Mali de attaqué la. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka kunnafala jugu cari diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a yira u la k'a fɔ anw tɛ k'an ka finitigilakaw dɛmɛ kɛlɛ la nka an bɛ k'an ka finitigilaka tɔw coro. N'i ye kunnafoni ye kunnafoni min n'a jɛlen don yanni i k'a bila bɔlɔlɔsira sanfɛ wuli ka se polisiso walima gendarmerie walima finitigilaka min ka surun i la i ka taa kunnafoni di olu ma. Sabula ni e y'a bila bɔlɔlɔsira sanfɛ maa jugu fana bɛ bɔlɔlɔ kan connexion b'u bolo u bɛ anw cɛ la u b'a dɔn ko olu yɔrɔ yera i tɛ armée dɛmɛ. Au contraire i bɛ maajugu bila u ka sugu ka position falen n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min n'a ma i kun minɛ yɔrɔ min n'u dogolen don a kɛra maa kelen a kɛra maa fila ye yanni i ka weleli kɛ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye minnu ka baara don n'o y'an ka finitigilakaw ye aw kan ka ci lase olu de ma fɔlɔ. Ni tigɛ kɛr'u la a bɛ se ka bila bɔlɔlɔsira sanfɛ. Sabula nin waati in na an ye ni kunnafoni sɔrɔ ka bɔ an balimakɛ ka bɔlɔlɔsira fɛ n'o ye Musa Salifu Jara ye. Nin kamalen n'an ɲɛ b'a la ja la ale tun ye maa ye maa min n'a cɛsirilen don kosɛbɛ. A ka problème kɛra min ye ale sɔrɔla yɔrɔ la waati min n'a man ka kɛ maa dɔw min cɛsirilen don maa dɔw min ni baarakɛla don a bɔra wula kɔnɔ ka na Bamakɔ ka na taa ɲini. A ka taa ɲini hukumu kɔnɔna na a balimakɛ min n'o y'a jigi n'o ye Damise n'ale bɛ Madina Kura kamalen min filɛ nin ja la ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Jarakɛ gardien kun don. Nka kunungo maa dɔw y'a minɛ ko jadisi don ni k'a bɔnɛ a nin na k'a ci fo k'a fa ka tila k'a jeni fo k'a mɔ. O bɛɛ sɔrɔla mun fɛ sabula k'a ni jadisiw bɔlen don. O bɛɛ sɔrɔla mun fɛ sabula ko téléphone sɔrɔla a bolo téléphone min n'a ni taliki waliki bɔlen don. Ale kɔni ta banna la pepu. An b'a ɲini bɛɛ fɛ amalgame an k'a dabila n'an ye ko ye min tɛ bɛn an ka ci lase an ka fanga tigilamaaw ma olu de ka baara. An k'an kɔlɔsi ko la ko min n'a bɛ se ka an yɛrɛ se kungo ma. Abdoulaye Jara Jarakɛ ni gardien kun don ale kɔni bɔnɛna nin na k'a kun kɛ ani maaw ɲagamina ɲɔgɔn na maa minnu k'a jadisi bɔlen don k'a kun kɛ a ka donfini ani téléphone min tun b'a bolo. Nin waati in na n'an ye ko ye ko min n'a tɛ bɛn an ka ci lase an ka fanga tigilamaaw ma olu de ka baara don. An bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu nin tora Maliko la. Ala k'u dayɔrɔ suma Ala k'u jigiyɔrɔ ɲɛ. An ka ba Maliba Ala ka kisi. Un peuple, un but, une foi. Le Mali jusqu'à la mort. Mali fanchou.